Amen.
Subhanallah
Sendirian. Amin. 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 Ya Rabbi. Amin. Salim. Nam. Inshallah. Chedo. Wala. Anyena. Chedo. Che. Ay. Allahu Akbar. Allah yatatamaka. Che. Chedo. Wallahi. Wallahi utina. Chedo. Chedo. Amin. Nam. Amin. Amin. Alasan. Ya Rabbi. Salim. Sirbe. Nam. Akira. Chedo. Ya Rabbi. Nam. Aya. Nam. Jati. Nam. Aya. Allahu Akbar. Tabarakallah. Nam. Wallahi yo wasaka. Nam. Tabarakallah. Nam. Alhamdulillah. Namara taala. Wallahi namara taala. Che. Wallahi. Wallahi. Niko kiba ke moga jira. Asabia lagi. Chando. Ala barika na ko jama. Wallahi. Ala ko jama ko ala macha. Mecha. Ala kira me ko ba do ta beji. Che. Wasalim. Asura be gasa ni kemeto. Allahu Akbar. Mamu baraka to ko na fe. Nam. Mamu baraka to ko na fe ta beji. Nam. Atete me ko do na. Amajaya. Ga ala e fanga di ala kira maka ko sa. Ate. Bisigi do mi kana maka. Aya. Kira jama ko da ya. Wallahi. Futo fatu maka. Chando. Abdul kira sa sa da ya. Kama nibi ala ko na watu wata ni ko na yi wasa da. Wallahi. Ni ce wala ko wasa da. Wallahi. Ni ala ko mi na fawra kama. Nam. Ina ta ta fala. Atefa. Ana ni ko da ta. Wallahi. Kama ni ga mi na ba da ta kama. Chando. Nibi fe bla ko na ko da ta. Wallahi. Ko na ga ti ba fa to. Chando. Ko nibi ma yake. Aha. Ke ala kama. Allahu Akbar. Nibi ma ko ma ka ala. Aha. Nibi ma ko. Dibi ma ko ala kama. Aha. Mau yang mana ko bla ni ma. Aha. Jati. Allahu Akbar. Bayi ana ko yitti ko yi ko na ka ta mi. Chando. Aw kele kele na fo jes kele fo jes sa na ba ta. Wallahi. Ibi ko na shi ko ni ngi ni ma ya mi ibe ka fa mi ko da ko. Aha. Ni mo de ko da so. Allahu Akbar. Ya shi ko to so da. Ay. Chando. Wa bo to na fa na be ka fa mi ko. Nam. Na me ka ara ni na. Aha. Ya ko fa ki. Wallahi. Ala yo se ya wa ta zero wa zero to bi zero. Aha. Bayi ra ya ana ba to na ma se ka fa mi ko da. Ai ya ma jo na ko ma ni. Wallahi. Bari ma ti ba ka do ta. Sigata. Antena se ka jo ari ke ma jo no ka me ta ma shi ka do ta. Ay. Otise kake. Wallahi na ba. Wallahi. Ni mami kasira ikana Mungu subhanahu wa ta'ala jata. Chando.
be sonda ala sa ka ba yo to wallahi bari fa ro ta ta jamma ma to ala ko yi mana mi ke wallahi ni rasa ka fa mi je ko de so bode sorenya ma te ala fa ami ko to na rabbi ala ka ba amin amin juma na sara sigi hi sigi kele ni ko ka ala mo de wallahi amin wani ala ne mi na mafi wallahi musaka siga sita musaka siga tala darashi bari ko mi seri dungo do fa ko soba ala fa mi wajibiya ceedo a fa mi fule de na me ka wajibi tere ay wajibi tere ceedo e tara ma do fe ayi ta baraka de ala aha ikanga sara fe mun na ayi ni awo ka fe do be a chene mai e re ka fona da ta wallahi ni o tina fana mi ta baraka de ala abi ko jati amin misoja ka fe mun ko chuko wallahi ceedo ala ya ko wala zikri na no ah wala ko sama ko le ka bonya de ko seli mu ta ma ani ko asha ko mun ke ko seli ba nya de ka ko jugu jugu na ce ma jugu sam ya ka wallahi ko ko fe sesa ko ko suma de ka ce ko suma be jugu so de ko suma na baldo ba ni ta ka ko ko ni ko ka so ya rabbi di ma ya ka so je be ka ba ida ta ke ala mi ko fe be adabi dafa je be be je la je be se tese ni ala bla ni fe fe na je bla wallahi yo misina aba ko wallahi da fiya mi be fu de wallahi do bari ini ka semula ini ka fanga ini ka bunya ate ini ka setigia ce ibi ta dondo an ko ko zaba da fa mi sa fe sasa wallahi ibi ta ni dan ne ko eh Allahu akbar ti dan te ko ta nya de aha mi ta ka bi ko ko ta bari la hawla ko kele ke ka mo ko nyuma so ka ko ta ta sade ko ma ko kele mo doro jamba do me jamba tele ko kele dondo ni ti ko na ko mi jamba ay ami jamba ay ye bara mi ke indo de wallahi ni tiga ko sigata o fe de to ko sasa ika ala ni saranya na wo fe de to ko sasa ika Allah subhanahu wa ta'ala ni digri ini ko sasa ay ce be jama manam ko ni ala ni na ma Allahu akbar kama ni bi duwala ni ika ka panga duwala ni na ko ni ala ka ma ya rabbi betul so ah kala Allah man ma do damine ba so ala ko abi ala ko la sade ani woni tutte se kamini ba so ce me ada nama mesti eh ala ka gishu do ma ta ko ba so da ko la ko ni ma de kala sina fa to subhanallah kama ni bitu wala me na fare ma ko ala ke dabanya la ceedo na mi tanti na ba wallahi to be sey da be shini ni sa so wallahi to be bloso ko bi mama ko tara ma ti fe ka ye shini be bla mo ni ko ta sa sigata to na fara ko la ko ma ti yo ko ma da kan Allah mina amin amin sini be ka de ama de ala fa sini musaka ala be amin amin salim sirbe na la so awo inshallah awo dati ate awo tabaraka ate tabaraka ceedo na ala so Allahu akbar di ala e on so ko wallahi di ala e on so sabiya ko ala e ceedo ceedo na selo se tabaraka o teme ko ko sel ko awo ma bi sira to ala bata dati ay ko te ta bitel tara ke internet awo ya ko bala e chama bala dati bitel tara Halo? Halo? Assalamualaikum. Wala, yana sudah apa gitu? insyaallah Kita trans. Wala, tapi sudah ada tengah wasir juga ko ko
ala sɔnna ala k'an ka sabali ya Allah sebe asalama ala ka mo ta ka ko no kara na ta Allah shebo ala ka na ala ka ma ko ta ala ka hinu ala ka ya amma saw ya rabbi ala ka hinu ala ka rabbi na barka salli wa sallim ambi ko da ko na mata anga liman ta da ko ya na yi jo kita la jambate fotudo ando ora ta foli ko masik no e amam soro ba jambate abo kala do ko ye foli me wa chana foli madu ye ko kabna ke la nyere no do wa anda para sero ma ko abunya be mande bunya masiki be alifa bora ta kuma fa foli kan ka ke ko masiki kalifa ini korakela no shekwe no Ibrahim alhamdulillah rabbil alamin ala de banya fa bi hadrin mo anda ala fo ka ala baraka bade no bala dine fo baraka Ibrahim afule jabe fuli bana ko ni wata chama amadu ala ka bi ka man nema yi ayi bolo de shi panga na le fle panga ade bolo shi panga ja bolo ni hakili suku de na fara fa mo na bere ka fa ay allah de jiri la ka ko do do kala ni bu ni fe itale makale era tale do ko de fla do ko aw fla fe ba mo ra pe du ka anga zabiya wala mo so jama ko be moy bu jama de tara kele wa be ka be ka kete kele fo chama do para tara para mo ba be te do kana abe do woni ala ka shi ke na ala ka me ala ya ko to ala ka me bar ni joy ala so ye fe peso ni joy ala kira ma be tu so ima foi to tura to ma to jena te kala ke gara ke ga bolo ka la kala ka tla ka ala ko ba ko do ya ha ga la chama ba damna yiti se ka ala ba bar ko no wate ala ba to da ko no ba asaniya ya dama be ma ya sa kasika saniya ka ala ya ko to apatu to ko la wa ka ke na ta ke mamanu mbo ka shu ale kile lu fo da ta ma ko ya amana be nyon wala nyon do ko de ko da ko ka fo ka wa ka da ka wala shaka amadu kuma jiya fa fa ngam ku nyana ku ye shaka amadu tani sanya o kelema tige lu be ala fo wati be ala kara barka da wati be shaka amadu sirbe o ba fo ka barka da barale ka shi turule de ntumo faye ay ka to ngoro da ko seko dew mi fe wallahi dew mi fe so ye na shere o foli chama na o be wo ka mbe wuli ka faye ko seko dew mi fe muna parce que ne ni so jara ni dew ni ne bi yala sa ka ta anifla ni seko yara no fa dermata bamako o kunya mbi shi ka tana de non ne ka ko warta de ka tapu kanta kamini furo wari dawlo la ka tabla fo afrajal bawla yoro tala ne ma sema joro na ute mali yende bi yoro ra ni ko mana na ko ne sidila furo wari na ka mishi ko ba ra mita ala ye a continue ya posala madala na to do be do ajona kana ni ari ko do ko ya da sebra da ko ngere no anyo janjo ke shama ko sakana antike mena kade ala kirama kwanga ala boto inafa ale be ka boto tugo mena kwanga ale ta ala ya ta kira ala rama ki mamo kwanga ale ko ya ala do ka ala kira do ku boto tugo o da ase shebu kira kala ama ko ya na aya dia ma fa mi ngati mi kate me je fe be le jile ka mi abi je kile mena do je na ko de chemi ma so atla ga ma ya ina fa shebu tugo wallahi dia ka na ko ina ke ina fa shebu amruta parce que abiso kuna tatitala abiso achama abiso atisiga abiso otashinda bali kadaba mode da wallahi sa'ate bi kamilio bo pake kona nesilenya na ka klabo na unisini ute o milio chama kala nesilenya na kamilio da fara ka klaka nera mangabna no chama barka ya barka ngo to shiesa ay to na baraka na amuru no ka ya na barabe samba ke be sema amadu siribe amodo na tulo sama na fu ba fu ani ma be madele ka ayuru ki wa na olu na ta
o caman bɛ na kɛ o b'a sɔrɔ hali olu taara mɛn na a fɔ fana de k'a n'a ka jeliw y'a kɛ k'a n'a hɔrɔnjɔw y'a kɛ u ye mun kɛ u ye ala ta de kɛ ka ala kira ta kɛ la ilaha illallah k'a fɔ tile kɔnɔ siɲɛ caman miliyɔn caman an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ye gasɔgɔli ta yɔrɔ o yɔrɔ an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ an sigira yɔrɔ o yɔrɔ ka taa faso kɔnɔ ka segin ka na yan an sigira yɔrɔ o yɔrɔ tuma o tuma la ilaha illallah o de bɛ seko kɔ o de b'a sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na seko bolo dɔ n'o ye aw ye ne seere ye o la ne yɛrɛ ye n yɛrɛ seere o la alijinɛ o bɛ alijinɛ kɔnɔ sa ala ba bɛ alijinɛ kɔnɔ sa bari ale ye santi minnu bɔ dugawu jaabi la o de kɛra santi caman ko ka ɲumanya kɛ n'i y'a sɔrɔ i ka ɲinɛ badenw ni sinjiw ni i teriw la aw ka dɔ fɔ sinji la n'i gɛrɛ la n'i ma hinɛ sɔrɔ aw ka dɔ fɔ aw ye ne yɛrɛ seere aw b'o dɔn dugawu jaabi santi de dafa hinɛ k'a sɔrɔ n'a ni nafolo de tɔgɔ ye ko nununa si a bɔra o la a kɛra fɛn jumɛn a kɔrɔ a tɔgɔ taara ko sɛba fa n'a ba ko t'i fɛ i bɛ fara kilidalaw kan i sesi t'a la caman bɛ don o ma ta k'a ta k'a ta k'a d'a ma ka taa bila an ka di Bamakɔ bɛ a ye tiɲɛ parce que munna n ko di yala Bamakɔ bilen ne yɛrɛ tɛ Bamakɔ dɔn bilen fɛn jumɛn a kɛ sɛbɛn amadu kɛrɛfɛ da parce que Bamakɔ de diɲɛ dogo don a k'a sɔrɔ i bɛ k'a boli i bɛ dɔ ye yan bi sini o yɛlɛmana ka taa fo yan fɛ ne t'a boli kosɛbɛ i t'o yɛlɛma yɔrɔ dɔn Bamakɔ de bɛ ten mori kamalen bɛ basigi dɛ caman bɛ yen kalo wɔɔrɔ wɔɔrɔ olu bɛ quartier bila n'i m'o bila bɔgɔlikɛlaw bɛ sɔrɔ yen parce que i ye a ɲaami de Bamakɔ de bɛ ten o fana Seko Amadu k'an da k'an gɛrɛ a la a taa ni sanja a ye jiri min lamɔ ka jiri min turu k'a jira an na ko ninnu ye ne yɛrɛ Seko Amadu ye ninnu ye ani den ninnu bɛ sigi kɛ ka masala i n'a fɔ maa ni kari lajɛ walima maa ni balima kɛ c'est à dire u bɛ baro de o b'a sɔrɔ mɔgɔw wulila o bɛ kɛ a bɛ fa yira den ninnu na a bɛ gosi a y'a kɛ tan a kana kɛ tan a kana kɛ tan a kana kɛ foyi tɛ yen nɔ maa bɛ se ka dɔ fɔ denmisɛnw ye ko ala ka si ni kɛnɛya d'u ma nk'u tɛmɛ ɲɔgɔn a ɲuman ala y'o dilan Seko Amadu Sidibe y'o dilan o tɛ dilan bilen koyi o ta banna a ye dugawu kɛ denmisɛnw ye ala k'u sɔn si la kɔni baara b'a la n'o tɛ a bɛɛ dilanna Seko Amadu fɛ o ka sɔrɔ ka ci la Ibrahima barika ne nisɔndiya bɛ su bi kojugu an ye bɛrɛ kura la ɲɛna a sɔngɔ ka ca dɛ min b'a la garanti original de don masakɛdenw bɛ bɛrɛ min ɲɛna yɔrɔ min na nin bɔra yen Musa y'a don ne ɲɛna tile dɔ in na ko i ye ko ka se ka kɛ a ma dɔ fara n ka nugala kan a dɔ fara n ka nugala kan yala bi tun ala k'a fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan foyi ma k'a la fɔlɔ an ka dugawu kɛ sini kɛnɛ la walahi kalandenw fɛn ma kɛ fɔlɔ dɛ n bɛ min fɔ a ye fɛn ma kɛ fɔlɔ dɛ wa a banna koyi fɛn ma kɛ fɔlɔ a ye o dɔn ko foyi ma kɛ fɔlɔ ko ɲaamɛ kɛ kelen bɛ kɔfɛ yan ala ka hinɛ se Seko Amadu ko o y'an ta ye k'an b'o i n'a fɔ Seko delila k'an deli ɲaamɛ sugu la cogo ko lamɛn ti wuli fiyewu k'a bɛ kɛ ni ala ye sini kɛnɛya d'a ma o kumana ɲaamɛ kelen bɛ yen k'an k'o k'an ka lahiya ye inshallah asilamɛ bɛɛ ko kari sɔgɔma ka taa midi waatiw la ka se 1 heure ma a kan ka fa ɔ ne yɛrɛ kan ka taa so ɲaamɛ muso dɔ a y'a jija a k'a bolo tɛ ɲɛ dɔɔni ala sɛnɛ sama awɔ ne b'a fɛ ka taa so sɔgɔma joona tubarika an b'aw ka foli seginna Ibrahima aw ka foli kɛ cɛkɔrɔbaw k'u ka foli k'a la aw minnu tɛ sɛgɛn n'a tɛ ɲɛ baba dɛmɛ ala b'aw sara ala b'a ɲɛma caman y'a dɛmɛ o tɛ se k'a laban wallahi k'a daminɛ k'a se nin hakɛ ma alhamdulilayi rabbil alamin hɔrɔnya layidu wala layidu ti dɔwɛrɛ ma fɔ adamaden dusu ani dusu kan jaba ni hɔrɔnya wali hɔrɔmuso ni dusu y'i jaba hali ɲamakala kamalen ni dusu y'i jaba kaba i pɛrɛdi la bari i tɛ se ka ɲumanya kɛ maa ye i tɛ ɲumanya dusu dɔ ma n'o ma kɛ i ma pɛrɛdi o fana ala kana pɛrɛdi ya rabbi ala k'a ka jumaw caya ala kɛra hɔrɔma seli ala k'a k'a ɲɛna koyi ala k'a makɔrɔni nɔgɔya ne la ya sogo sɔrɔla makɔrɔni ala k'o nɔgɔya n'o ka di kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam Mukadam bismillah pa ka bo do ay ngani yaw siri ami ani dami ami
Ya Rabbi. Amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ada berarti. Acha kan sa putih jauh lagi sih bisa. Dah.
Thank you.